بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على نبي الهاشمي القريشي محمد وآله الطاهرين وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدين تبشر في الله جباو كشي يعني هنا يعني النعمة يعني بركة على تدو على كوديننا وكلنا بلا جلما an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sɔgɔlen don a ka télévision mandi la TV Sherifi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ma dabatul Quran o kɛnɛ ti fɔ aw minnu kɔ n'o ye kuranɛ dumuni minɛ sanfɛla ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ye a waati selen ye. kuranɛ sura min bɛ an bolo bi ka baro kɛ o kan o ye baqiyatu suratu Bayyina. suratu Bayyina min nin dɔgɔkun tɛmɛnen n'an ye baro kɛ o kan o nɔfɛtugu ani o tɔ laban o de bɛ an bolo k'a daminɛ aya 6nan ka taa bila aya 8nan na. suratu Bayyina an y'aw ladɔnniya k'a fɔ ale ye kuranɛ sura 98nan ye. o kumana fɛ k'a daminɛ aya 6 la ka taa bila aya 8 na an bɛna o kalan ni ka sɔrɔ ka o kɔrɔ lase aw ma. an b'a fɔ aw bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. bade ni ne sura yin ya la dɔnniya k'a fɔ sura in dɔw b'a wele suratu Bayyina o kɔrɔ dalu wulibali sura walima i k'a fɔ suratu lam yakun dɔw bɛ y'a wele ten. sura in a jiginna alakira ba kan Madina dɔnnibaa sɔn caman bɛnna o de kan nka Abdullahi ibn Abbas ale y'a yira la ka jiginna alakira ba kan k'a to magansigi de la. aya 8 don nka aya 3 laban an ka bi tafsiri bɛna boli o de kan. a bɛ bɛn kalima 94 ma. kalima 94 de bɛ sura in kɔnɔ. o kumana fɛ a harifu hakɛ min b'a kɔnɔ o bɛ harifu 399 ma. o kumana fɛ ala ko cogo di aya 3 laban kɔnɔ. kumana min na ala kumana k'a fɔ kafiriw ani kitabu dungew ko olu ma kɛ maa tilennenw ye a kɛlen kɔ k'an kunnafoni ka bɔ olu ka kibariyaw ma ni ka kuma an ye k'a fɔ kira nalen u ma ni ka kitabu sanuman kala u ye ko u farafarala tumana min na dalilu wulibali de nana u ma ko ka sɔrɔ kira dun ma dɔwɛrɛ f'u ye a y'u yamaruya ni u kɔnɔnajɛyali de ye ala ye ni ka seli jɔ ka jaga di wa k'o de ye diinɛ tilennen ye. ala sɔrɔla ka na tugu o la ko inna alladhina kafaru ko i k'a dɔn maa minnu dun kafiriyara kira nalen kɔfɛ kerecɛnw na walima yahudiyaw la k'a fɔ u tɛ tugu muhamadu nɔfɛ minnu kafiriyara k'u ta kɛ bolisɔnw ye min ahlil kitab kabini kitabutigiw la wal mushrikin ani bolisɔnnaw fi nari jahannama ko i kana siga a la fiyewu a bɛɛ lajɛlen bɛ jahanɛmɛ de kɔnɔ. ala kira nalen kɔfɛ ayi diinɛ min bɛ minɛ ala bolo silamɛya dɔrɔn don. inna diina indallahi al-islam. ala kira nalen kɔfɛ a banna diinɛ wɛrɛ ti minɛ ala bolo tuguni. o kumana fɛ n'i tun ye yahudiya ye n'i tun ye kerecɛn ye i tun mana kɛ kira o kira ka sira kan muhamadu nalen kɔfɛ min wajibiyara i ka o ye kɛ tugu ala kira nɔfɛ de
ko nga ma kafiriyara Muhammadu nalen kɔfɛ ka dumi bolisɔn kan walima ka to i ka taabolo wɛrɛ in kan o kɛra chrétien ou bien o kɛra yahudiya ye nin sura in ko fi nari jahannam k'u bɛɛ bi jahanɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha wa k'u duminen de don u ti bɔ khalidina fiha u duminen don a kɔnɔ bɔli t'a la fiyewu ulaika wa o tigilamɔgɔ ninnu ko n'aw t'olu dɔn dɛ hum sharrul bariya k'olu de ye danfɛn bɛɛ la juguman ye sharrul bariya ay ulaika hum sharrul khalqi ala al-itlaq danfɛn bɛɛ la juguman danfɛn bɛɛ la tɔɔrɔma ko o ye olu de ye innal ladhina amanu nga minnu limaniyara ka da alakira la ka tugu a nɔfɛ k'a ka kiraya sabati a nana ni kuranɛ min ye k'o tiɲɛtigiya ka da lahara ko la u ma da o ma wa amilu solihat u tilala ka baara ɲuman caman kɛ o kɔrɔ limaniya jalan ti ma nafa f'i ka baara ɲumanw de kɛ baara ɲumanw dɔnnen don sinjitugu ye baara ɲuman dɔ ye tiɲɛfɔ ye baara ɲuman dɔ ye dugadenya ye baara ɲuman dɔ ye muso fila b'i kun ka laadiriyaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye baara ɲuman dɔ ye sanni ni feere la sugu kɔnɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye min ye k'o di o prix la o ye baara ɲuman dɔ ye o kumana fɛ baara jugu a tɛ se bilen ne k'o fɔ e ye olu kɔntrɛliw de ye baara jugu ye ko minnu ye baara ɲuman caman kɛ sɔlihat u ye baara ɲuman caman fɛnɛ kɛ ulaika k'o tigilamɔgɔw hum khayrul bariya danfɛnw la hɛrɛma de ye olu ye danfɛnw la ɲiyɔrɔ sɔrɔbaga danfɛnw la kisibaga arijinɛ tigi ko o ye olu de ye minnu limaniyara ka da ala la ka baara ɲumanw kɛ jazaa'uhum olu sara inda rabbihim o b'u ma yɔrɔ jannatu adinin o de ye arijinɛ ye arijinɛ min a bɛ duumi jahanɛmɛdenw t'a la a ko khalidina fiha o duuminen don a kɔnɔ jannatu adinin de fɛnɛ kɔrɔ ye ko olu bɛ arijinɛw de kɔnɔ olu bɛ jardin de kɔnɔ lahara adinin bi maana ikama a duuminen don u b'a kɔnɔ bɔli tɛ yen fiyewu tajiri min tahti al anhar wa u ka sangazo minnu n'u b'o kɔnɔ arijinɛ kɔnɔ ko o dugumala la kɔɲɛw de b'a la ka boli ye ji ka di adamaden ye kojugu jango arabu ala bɛ ka kuma nin yɔrɔ la ala kira ni minnu fɛ magan jiko ka gɛlɛn arabu fɛ yen kojugu o kumana fɛ n'a fɔra ko ji bɛ boli étage jukɔrɔ o ye dabalibankoba de ye olu ɲɛna hali anw yɛrɛw fɛ yan o ye dabalibankoba ye wa n b'a dɔn o ka di danfɛn caman ye sabula ala ko ten adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya k'a y'o bila ji de la danfɛn o danfɛn bɛ ala ka dugukolo in sanfɛ n'a bɛ fiɲɛ sama a bɛɛ ka ɲɛnamaya sirilen don ji la hatta ka taa se jiriw ma ni ji tɛ dɔrɔn u tɛ se ka balo o kumana fɛ ji yɛrɛ de ka di adamaden ala ko o kumana fɛ n'aw donna adini arijinɛ in kɔnɔ k'i to i ka li sanfɛ walima i ka étage sanfɛ ko arijinɛ kɔɲɛw de bɛ boli a duguma o ka di yarabi ala k'o di an ma khalidina fiha abadan wa ko arijinɛdenw fɛnɛ duuminen don arijinɛ kɔnɔ abadan i kana khalidina fiha kɔrɔ dɔn nka abadan i b'o kɔni dɔn o kɔrɔ bada bada bɔli de t'a la minɛ n'i donna ka ban bɔli de ti a la radiyallahu anhum ko wa min ka bɔ o bɛɛ ye ala jɛnnen don ka bɔ arijinɛ kɔnɔden bɛɛ ma ala ko ne jɛnna aw ma waradu anhu wa arijinɛ kɔnɔden bɛɛ jɛnnen don ka bɔ ala ma k'a fɔ ne ye baara ɲuman dɔ kɛ ne man ta o sara sɔrɔ ayi waradu anhu arijinɛ kɔnɔden bɛɛ jɛnnen don ala ne ye min kɛ dɛ wallahi a dira n ma fo ka dɔ wɛrɛ fara a kan zalika ko nin min kofɔlen filɛ nin ye ni nege bɛ min na a kana kɛ aw kɔnɔ ko bɛɛ de b'a sɔrɔ dɛ ko zalika nin min kofɔlen filɛ liman nin ye maa de ta ye khashiya rabbahu maa min siranna ma ɲɛ gindo la ka siran ma ɲɛ bangi la khashiya rabbahu maa min siranna ma ɲɛ badenw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma nin sigida in na suratu bayina n'o ye sura ye sura min n'a bɛ wele ko suratul hujjatul wadiha suratu dalal qati'a sura min ni dalu banginen o dama dama de bɛ a kɔnɔ ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi Mahadabatul Quran émission sanfɛ k'a deli ala fɛ a sigi ko caman ala ko yira ne n'aw la k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ye aw ka hakilinaw di an ma weleli siraw fɛ ani aw minnu ye bilasiralikanw di an ma ɲɛ ani ɲɛ k'a fɔ ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى